Ningera ko baye Sikaso n'a lamini bolo min ye juma don marsi kalo tile 22 projet FIARD ale tako filanan Korbokarli baaraw kɛra. Projet FIARD ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ale ne i y'a faamuya b'a la FIDA olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o de nana ni miiriya ye ka se ka fɛn min ye sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogoda la sifinnaka minnu bɛ yen ayiwa n'u olu kɔni bɛ bɔ ni kana faaba kɔnɔ baara ɲini na walima ka taa damandaw la olu bɛ se ka dabila cogo min nɔ ka se ka baara ɲini ka d'u ma k'u kalan baara la u bɛ se ka to u sigiyɔrɔw la cogo min nɔ fɛn min ye ka baara kɛ ayiwa ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye ka sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔ ye u yɛrɛw ma o de nana ni hakilina ye nin ye a tako filanan ye. Kɛnɛ in denfaya talen don k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o o ye Colonel Asimi Goyita ye nka kɛnɛ kolobokarila maa min fɛ sa o de ye Colonel Ablaye Mayiga ye n'ale ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye porte-parole du gouvernement ministre d'État baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ fɛn min ye ministre fila ye n'o o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement Colonel Ablaye Mayiga ministre d'État ani ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ayiwa u taara Sikaso jamanatigila la n'o o ye Tarawelela ye ka taa i y'a faamuya b'a la foli komi a kan ka kɛ cogo min nɔ. Hɛrɛ sɔrɔ a bɛ anw de ma n'a yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ o bɔnɛ b'anw de kan donc on préfère que ka bolo don Mali in kɔrɔ a ka kɔrɔta vraiment a ka kɔrɔta yɛrɛ de koyi parce que c'est le seul héritage que nous avons obtenu donc aw kana yira yɛrɛ o la anw bɛ se fɛn kelen min na o ye ka bɔ kɔnɔ fɔlɔ tun ye marakatala ye an dun t'o wagati la bilen donc sisan kɔni an bɛ dugawu kɔni kɛ mɔgɔ nana o mɔgɔ ma na an bɛ dugawu tous les lundis an ti sigi yan nɔ ka wuli n'anw ma dugawu jamana ye ala bɛ se ka kisi cogo min na jamana ye ala k'a lakanda yama jamana ɲɛmɔgɔw ala ka hakiliman d'u ma ka se ka jamana in ta vraiment an ka se ka taa ɲɛsuma min n'anw b'a ɲɛɲini na dɛ an ka se k'o masɔrɔ cogo min na il y a beaucoup de batailles qui ont été gagnées mais la guerre continue quand même. Faut pas oublier, il faut pas baisser les bras. Donc on fera bien au jour là. On fera bien au baisser les bras. Bisimilali kɔfɛ ayiwa wulila k'u kunda i y'a faamuya b'a la fɛn min ye baara in yɛrɛ bɛɛ ka kɛ yɔrɔ min na kɛnɛ kana na a kɛra bonya ye fɛn min ye maa caman ye kuma ta i y'a faamuya b'a la bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko projet min o de ye FIARD ye ayiwa ko a nali ka a fusayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen la ha ka ja Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la maa min tun bɛ musow tɔgɔ la ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye fɛn min na a nana olu musolakaw de kama ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu denw. An bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye kɛnɛ wasolen de ye anw ye n'i y'a ye an bɛ Sikaso bi ko n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn Sikaso ye sɛnɛ dugu de ye sɛnɛ min bɛ kɛ Sikaso a tɛ kɛ Mali région bɛɛ la minnu ye kuma ta u y'a fɔ kuma kɔnɔna na ni projet in ani hɛrɛ sera a ma bi k'a d'a kan an nana Sikaso surɔ sanji nana sɔgɔmada in na sanji yɛrɛ bɛ ɲini k'an bali baara in na donc an b'o foli di Sikasokaw ma ni projet nana anw denbaw mɔgɔ minnu ye kuma ta bien vrai que projet denmisɛnnin projet de don mais musow sen b'a la n'aw ye den fɔ a y'u ba fɔ muso ye 40 ye cɛ ye 60 ye normalement musow n'u denw projet nana anw de kama projet FIARD fɔlɔ tɛmɛna denmisɛnnin minnu bɛ yan u ye denmisɛnnin caman dɛmɛ denmisɛnninw ka baara bɛ kɛnɛ kan minnu y'a bénéficier olu bɛ kɛnɛ kan FIARD nalen a kɛra sababu ye anw denbaw an sera ka sunɔgɔ k'a d'a kan a y'an bali an denw ka taa kɔfɛ a y'an bali an denw ka taa damanda la FIARD denw nalen filɛ a nisɔndiya bonyana ne ma ne bɛ bɔ première région de la première région olu de ka immigration ka ca ni région bɛɛ mais ni projet in n'a nana a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔ bɔ immigration na a bɛ dɔ bɔ denmisɛnninw ka dama la projet bɛ na a bɛ na aménagement baw kɛ denmisɛnnin ye musow ye pour que dun ka fa bɛ se ka sabati u bɛ na an ka malo sɛnɛyɔrɔw u bɛ na olu aménager jɛgɛ baaraw denmisɛnninw bɛ na dɛmɛ u la bagan baaraw denmisɛnninw bɛ na dɛmɛ u la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sagaw dɔw la kɛnɛ kan
denmisɛnninw dɔw de ka baara ye ne hakili la projet in nali a bɛ kɛ sababu ye du ka fa sabatili bɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔna na n bɛ min fɔ denmisɛnninw ye an bɛ wagati min na an bɛ faden kɛlɛ de la an bɛ gɛlɛya wagati de la hadamaden n'i ko i bɛ yɛrɛ ta i bɛ mun i bɛ sabali a y'a bolo di aw ka baara ma Mali ka se ka bɔ nɔgɔ la an ka jamana dɛmɛ denmisɛnninw ka kɛ siniɲɛsigi n'i ye kɛnɛ in jateminɛ bi denmisɛnnin min bɛ kɛnɛ in kan o de ka ca ni mɔgɔkɔrɔba ye ça veut dire que siniɲɛsigi bɛ an denw de bolo projet nakun tɛ fɛn wɛrɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ta u ka entreprise créer u yɛrɛ ye u ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye u k'u baw ta u k'u yɛrɛ ta u ka denmisɛnninw balo ka t'u yɛrɛ faga kɔgɔji la mais an nalen Sikaso an wasolen bɛ ni Sikaso ye bi n'i ko pomme de terre bi an bɛ waso ni Sikaso ye parce que bi n'i taara sugu fɛn fɛn na bi i bɛ Sikaso pomme de terre sɔrɔ an b'a fɛ a ɲɔgɔn ka kɛ Segu an b'a fɛ a ɲɔgɔn ka kɛ Kayi an b'a fɛ a ɲɔgɔn ka kɛ Kulukoro. Mali dugu bɛɛ lajɛlen togodala denmisɛnninw ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ olu faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛma ayiwa ale tun bɛ kɛnɛ kan na a y'a ka nisɔndiyaw yira a y'a yira k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye olu denmisɛnninw ye ayiwa a ye kuma caman fɔ. Jeunes projet in an b'a fɔ a ma ko FIERD depuis FIER 1 na u ni jeunes jɛra ka baara kɛ pour que ka se ka jaabi minnu filɛ nin ye bi n'an nana FIER 2nan kɛnɛ kɔnɔna na jeunes ka cɛsiri n'u ka fɛngɛ de y'o s'u ma ka FIER dɛmɛ ka kuntagalafɛnw waleya o de y'a kɛ an filɛ kɛnɛ min kan bi an sera o kɛnɛ kan ni o ye FIERD ka lancement kɛnɛ ye donc FIERD fana n'a a daminɛtɔ an ni FIER sigira ka kuma ka jeunes ɲininka u hakilila la u b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin projet in waleyali la donc o kɛra de jeunes de bɛ kɛ terrain kan ka se ka projet dɛmɛ a bɛ se ka jeunes fana k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ka se ka baarakɛdaw dɔw sigi sen kan an sigiyɔrɔw la an ka togodaw la minnu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ siraw ni nafolo sɔrɔ siraw dayɛlɛ jeunes ye Mali localité bɛɛ la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la FIER bɛ région minnu kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔnɔ jeunes jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an de bɛ ɲɔgɔn ka kuma mɛn an de bɛ ɲɔgɔn faamu i b'a ye FIER ka projet gɛlɛyaba dɔw tun b'u kan min ye i n'a fɔ ka taa ka jeunes sɔrɔ ka baara kɛ n'u ye donc an jeunes jɔyɔrɔ bɛna kɛ sensibilisation ye ka an tɔ minnu bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn kan an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka se ka accès sɔrɔ projet in na ka se ka mobiliser sira wɛrɛ minnu bɛ yen minnu tɛ baara nasira ye jeunes minnu b'o sira kan u ka se ka b'o la k'u ɲɛsin nin projet ninnu ma projet minnu bɛ fɛn sɔrɔ ka s'u ma. Ministre de l'Entrepreneuriat national de l'Emploi et des formations professionnelles n'ale ye Madame Bayo Aminata Traoré ye ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na fɛn min na ni nin hakilila in ye a y'i da don o la k'o walawala kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ayiwa a ka miirina ye fɛn min ye jɔrɔna min bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sifinnakaw ma. N'i y'a ye ni projet in sera ka kɛ a sera ka kɛ parce que an ka président ni Asimi Goyita ye ani gouvernement mɔgɔ bɛɛ ani premier ministre yɛrɛ adamadenya kɔnɔ a sera ka kɛ parce que olu y'a ye bi k'a fɔ ko dugu tɛ se ka jɔ ni ka jeunesse tɛ a tɛ se ka jɔ ni baara ma di jeunes ma a tɛ se ka jɔ ni denmisɛnninw ma fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye président yɛrɛ y'a fɔ ko n'i y'a ye ale bɛna réussir a ka mission na c'est que denmisɛnninw bɛɛ fana réussira n'ale ma se k'a ka mission in fana ta c'est que denmisɛnninw fana bɛ échouer o mission na donc nin projet importance ka bon an ma kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛna baara kɛ minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ a bɛna baara kɛ ani chiffre minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ a bɛna projet in bɛna bénéficier olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ donc projet in an bɛ fɛ ka denmisɛnnin ba 40 ka baara di denmisɛnnin ba 60 ma mais a bɛna ba 40 de créer donc projet min don a ka bon kosɛbɛ miliyari 54 projet in ye o montant de n yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na partenaire caman b'a la gouvernement b'a la FIDA b'a la mais partenaire wɛrɛw b'a la donc projet in bɛna mun kɛ projet in bɛna denmisɛnninw former projet in bɛna to u bɛna activité minnu kɛ par exemple n'i bɛ bagan mara la n'i mago bɛ jagokun na projet in bɛna o jagokun d'i ma pour que i ka se k'i ka bagan mara kɛ donc projet in bɛna to fana denmisɛnninw bɛna se ka kɛ kɛnyɛrɛyew ye u yɛrɛ pour u ka se ka sɔrɔ dɔw sɔrɔ donc n'u ka sɔrɔw cayara u bɛna se k'u ka denbaya dɛmɛ
na se k'u ka kɛlɛlaw dɛmɛ u bɛ se ka dugu yɛrɛ bɛ dɛmɛ o cogoya la projet in yɛrɛ bɛna to mun na ni denmisɛnnin ninnu donna baara la sisan n'u sera ka kɛ kɛnyɛrɛyew ye n'u ye baara bolo da donc a bɛna to u tɛ taa damadaw la a bɛna to u tɛ taa kɔfɛ a bɛna to u tɛ don activité terrorisme u tɛna don bandiyaw la ni yɛrɛ y'a ye bi bi in na an ka denmisɛnninw bɛ taa kɔrɔn fɛ c'est parce que fɛn de t'u bolo donc ni projet bɛna to de se ka kɛ baara ka k'u bolo yan nɔ u bɛ se ka baara kɛ yan nɔ u ka bolo da yan donc projet in yɛrɛ nafama yɔrɔ yɛrɛ o de Yasa ka sɛgɛn ban anw ka jamana kɔnɔ tungafɛ taa jugu ban jamana kɔnɔ fɛn min ye dama feerelen mɔgɔw kan o bɛ se ka dabila cogo min nɔ projet fiyɛride nana ni hakilina in ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yaakunya b'a la i dahirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma don sira jugu fɛ ala kana dan nin kelen mɔ